Ne bala lamɛnbagaw, an k'an da don break news la. An bɔra san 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 ka nouvelle min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, ni diɲɛ bɛɛ kan ka bɔ a kalama, n b'o ta k'o d'aw ma. An bɛ sɔrɔ k'an da don diɲɛ nouvelle tɔ bɛɛ la. Donald Trump, Amérique président kɔrɔ, an bɔra sisan ka allégation sɔrɔ Donald Trump kan. Former président des États-Unis, former president of the États-Unis, Donald Trump has been indicted, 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 not indicted, indicted again. C'est-à-dire ko charge kura wɛrɛ binna Donald Trump kan tuguni, Amérique président kɔrɔ. C'est ce qu'on vient tout juste d'avoir. Is reportedly face federal criminal charge in the Mar-a-Lago classified document cases. Amérique président kɔrɔ, n'o ye Donald Trump ye, Amérique gouvernement filɛ nin ye tuguni ka a ɲangata k'a bɛna taa tribunal la. A ɲangatara mun de la? A b'a dɔn, il y a quelques mois de cela, u taara Donald Trump ka so kɔnɔ Mar-a-Lago. A kɛlen bɛ ka dagabana so min jɔ ko Mar-a-Lago, u taalen o so kɔnɔ, u taara papier dɔ de sɔrɔ Donald Trump ka so kɔnɔ mun man ka k'a bolo, parce que i b'a dɔn, Amérique sariya la, Amérique sariya la, c'est très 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 important. Masa min ye Ala ye, n'i bɔra palais kɔnɔ, hali palais bigi, i tɛ bɔ n'a ye fɛ. I ye faamuya? Hali palais assiette, i tɛ bɔ n'a ye fɛ. C'est à dire, président ka fɛn fɛn bɛ kɛ palais kɔnɔ, a bɛɛ archive de ye. Hali président bɛ sɛbɛnni kɛ fɛn min kan, n'a bɛ kuma a kan, Amérique sariya la, ça, c'est des bibliothèques des États-Unis. I m'a faamuya? I b'a dɔn, u bɛna molobala k'anw ka jamana kɔnɔna la quoi. U se k'a k'u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ quoi. I ye faamuya? Donc, de ce fait, ka Donald Trump to président la, document dɔw de tun b'a bolo, a bɛ f'olu ma Amérique ko classified document. C'est des documents qui sont classifiés. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, bien vrai que document min bɛ palais kɔnɔ, mais Donald Trump ta tɛ, c'est pour les États-Unis. Donc, comme Donald Trump famaden de don, d'après les gens ko famadenw, ɔ, famadenya kɔrɔ tɛ k'i bɛ bo kɛ jamana kan. O tɛ marché. O bɛ se ka kɛ an ka Afiriki dugu de la, o tɛ mɛn yan. I faamu? Donald Trump ɲinɛ n'o kɔ. Donc, masa min Ala ye, a ye erreur min kɛ, a ye classification document de ta, n'a y'o papier signé yan'a ka kɛ président ye, k'a tɛ bɔ ni fosi ye. Papier fɛn bɛ palais kɔnɔ, papier fɛn bɛ White House kɔnɔ, a bɛɛ bɛ to White House de kɔnɔ. Mais masa min ye Ala ye, Donald Trump ye o papier de ta ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye a ka so kɔnɔ, a bɔlen fanga la, ka taa bila a ka coffre-fort kɔnɔ Mar-a-Lago. He get the latest Trump being indicted again in the live breaking news in this interaction live host Steve a follow on Twitter. Donc, masa min Ala ye, o mun kɛra nin sisan ni kelen filɛ nin ye, breaking news ba ye. An bɛ kuma la heure min na, nin ye Amérique breaking news de ye. Donc Donald Trump bɛna taa tribunal la tuguni. Donc vraiment, nin ye kɛsi min ye, nin tɛ, ça, ce n'est rien de s'amuser avec. Dans l'histoire des États-Unis, mɔgɔ si ma deli ka ɲɔgɔn kɛ. I faamu? On ne peut pas s'amuser avec les classifications documents des Américains. I faamu? Aw bɛ ni Amérique palais kɔnɔna lajɛ, hali fauteuil min b'a kɔnɔ, président kɔrɔ dɔ de, c'est à dire minɛn kɔrɔ dɔw de don quoi. Donc ni président taara fanga la sisan ka kɛ Amérique président ye, u bɛ t'i bila, c'est à dire i bɛ taga yɔrɔ dɔ de la, i bɛ i fɛn fɛn diya, i b'a choisi, tout est déjà là. I tɛ bɔ ni fosi fɛ Amérique palais kɔnɔna la, fosi. N'i tila fanga la, so min ka di, u b'a ɲɔgɔnna jɔ ka d'i ma, k'a meuble k'a d'i ma, ka tila k'i sara fo ka sa si ma sa ka sɔrɔ k'i garder. C'est à dire, i bɛ bɔ ni fɛn kelen min fɛ Amérique palais kɔnɔ, i yɛrɛbakun o n'i ka garde corps minnu kun taara k'i garder, n'a bɛ f'o ma ko Secret Service. I ye faamu? Sinon fosi t'i ta ye, tout est l'archive des États-Unis. Donc Donald Trump kɛlen k'o tulo gɛlɛn in kɛ, o problème de y'a sɔrɔ sisan sisan. Donc o breaking news de bɛ diɲɛ kɔnɔ. An bɛ kuma la heure min na, Amérique mɔgɔ mɔgɔ bɛrɛ tɛ nin kalama. Donc nin ye breaking news ba de ye, parce que a b'a dɔn fɛnɛ ko Donald Trump filɛ nin ye, problème ba de b'a da la. Munna problème wɛrɛ bɛ Donald Trump da la? Parce que a ka premier ministre, n'o ye Mike Pence ye, o de bɛ n'i présenter sisan au nom des républicains. Donc apparemment, les républicains ne veulent pas que Donald Trump k'u présenter, a k'u représenter, parce que tous les preuves montrent que ko ni Donald Trump y'i présenter au nom des républicains, c'est-à-dire u tɛna se ka gagner quoi, leur chance sera diminuée, minimisée. Donc de ce fait, candidat dɔ b'u bolo, c'est que les républicains aiment. Hali Mike Pence ko ka di américains ye, parce que a ye Donald Trump séparé la cogo min na, a ye jamana bila Donald Trump ɲɛ, il a mis le pays devant Donald Trump. Donc a bɔra Donald Trump ka gouvernement na avec la tête en haut, parce que a yɛrɛ k'a fɔ ko Donald Trump ka action, ko ce n'était pas digne étant un Américain. Donc nin ye guerre politique ba de ye. Mais la réalité est quoi? Ɲangana min bɛ ka d'a kan, Ils ont tout à fait leur raison, parce que a bɔra ni classification document ye. A b'a dɔn a kun man ka bɔ n'a ye, a b'a dɔn a bilayɔrɔ ta ka so ye. A y'i tulo gɛlɛya, a tigɛra jamana sariya la. Komi o t'a siɲɛ fɔlɔ ye, a b'a dɔn, la dernière fois, a ye mɔgɔw bila ka taga Amérique Congrès, ka taga attaquer, ka taa tasuma don a la, ka taga mɔgɔw bugɔ a kɔnɔna la, mɔgɔw ni marifa ni fɛn sugu bɛɛ taara, o kɛra o ɲɛna. Donc cette fois-ci, au bout de 3 mois, ni allégation fila de bɛ ka kɛ Donald Trump kan. Donc vraiment, dans l'histoire des États-Unis, ça, ce n'est jamais vu. A fɔra k'a binna sunguruba kan, o a b'o problème na. An bɛ bɔ mun kalama sisan, classification document fɛnɛ, o fɛnɛ kɛsi dayɛlɛla kama. Donc nin ye breaking news ba de ye à propos de Donald Trump. An bɛ kuma la heure min na, donc fo n ka bɔ k'o di aw ma. An bɛ kuma la heure min na, donc an ka bɔ yen sisan, an k'an da don diɲɛ breaking news wɛrɛ la. An bɛ kuma la heure min na, an ka président sanumanba, n'o ye Assimi Goïta ye, Sinbo dakantigi, Dante kelen dɔgɔnin, n ka cɛ, Mali sɔrɔdonbaga, jamana in ka d'a ni ye, a ko k'a b'a ni de di jamana in ma. A b'a dɔn, Poutine tɛ nkalon tigɛ. D'après les gens, Poutine ne bluffe pas. Il y a un moment donné, Poutine kumana bɛɛ ɲɛna, il y a à peu près 4 ou 5 mois de cela. How you doing? Good. How are you? Good. I like your purse. Oh, thank you. Yeah, il y a quelques mois de cela, et Poutine y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko ale ye engrais o ni alikama min di Africains ma, ko Faransi o ni Europe k'u y'a bɛɛ ta k'a bɛɛ dun, ko ale ko ale hinɛna farafinw na, parce que a b'a dɔn k'a fɔ ko c'est à dire guerre in o ni coronavirus k'a jouera farafin dugu kan, parce que wari t'anw bolo, an tɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ fɔlɔ, an ma bɔ jɔnya la. Donc de ce fait, ko tubabu ye bingali min kɛ anw kan, ale Poutine ma sɔn a ma bi, a ma sɔn a ma sini. Ko donc ko de ce fait, ani Mali ka jɛ jɛ ani Mali ka jɛ la, il va encore doter encore de nourriture pour le Mali, fisabilillahi. Donc et Poutine a y'a dalakan min fɔ, a y'a la sabati. Dans l'histoire de port de Bour et de Guinée, depuis ala ye Laginɛ dan don min na, u ko ko embouteillage min bɛ ka k'u ka embouteillage min bɛna daminɛ sini u ka port la, u yɛrɛ t'a dɔn u bɛna se ka a, c'est à dire u bɛna se k'a ko doni ta cogo min na quoi. C'est à dire Guinéenw datugulan cunu kɔnɔ quoi. E b'a dɔn, baara ka di Maliyɛnw, baara ka di dɛ, baara ka di dɛ, baara ka di dɛ. An ka baara kɛ, baara de bɛ hadamaden nafa. Poutine filɛ ka mun de kɛ? Il vient de donner 50 000 tonnes de nourriture au Mali. 50 000 tonnes, 50 000 tonnes. I faamu, a y'o de ta sisan k'o di Mali ma, fisabililayi. A bɛ se, c'est à dire Laginɛ port la sini, u b'a jiginni daminɛ. C'est à dire alikama dɔrɔn tɛ, fɛn bɛɛ de b'a la, dumuni caman. En même temps, engrais fɛnɛ b'a la, en même temps et pétrole fɛnɛ b'a la. I faamu, o de bɛ ka na don Laginɛ port la sisan. A bɛ se sini. An ka ministres bɛ yen déjà pour que ka se ka nin ko in datugulan to a kɔnɔ cogo min na. Voilà, donc nin de ye partenariat ye, nin de ye partenariat ye. O la ne ko n ko n'an m'an tilen Poutine ye, ni Mali gouvernement min tilen Poutine ye, Poutine yɛrɛ ɲama bɛ bɔ anw na. Parce que n'o de fɔ aw ɲɛna, n ko Ala tɛ fɛn fɛn diɲɛ kɔnɔ, n k'o ye nɔgɔ de ye. Ala tɛ nɔgɔ fɛ, nɔgɔ man di Ala ye. I ye faamu? Donc ne bɛ o de, ne b'o de fɔ, ne bɛ kuma ni Ala de cɛ, parce que silamɛya de ka di ne ye. Ne ye silamɛ fuye fuye de ye, dabaya tɛ. Ne tɛ n ta yira mɔgɔw la, ne tɛ n yɛrɛ kɛ fatɔ ye ka kɔlɔsibaw minɛ. Mais mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne dɔn, i ye faamu wa? Ne ma foyi bila Ala sanfɛ. N'i bɛ fɛ ne ka kɛlɛ dɔrɔn, i kulonkɛ Ala ko la. Mais ne tɛ n ka jamana kɛlɛ ko kɔlɔsi bɛ n bolo. I ye faamu? Ne ka jamana, ne b'a bila fɛn bɛɛ de ɲɛfɛ ni Ala ta bɔra a la. Donc janfa man di Ala ye. O de la, tant que ni Mali ma tilen Poutine ye, o ni dugu minnu bɛ ka Mali dɛmɛ sɛgɛn kɔnɔna la, Mali tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Ala ɲama bɛ bɔ an na. Donc kɔfilajɛgɛ in, an k'o dabila, parce que Poutine filɛ, ne ka n'a yira n na comment ça veut dire d'être un partenaire. Parce que aw bɛ ka ɲinɛ mun kɔ, ani Américains ka jɛ, ani Faransi ka jɛ, olu bɛ dumuni feere an ma de. Ils nous vendent la nourriture. U b'an bali an kana sɛnɛ kɛ pour que olu bɛ se ka dumuni feere an ma. Poutine bɛ k'a ta ta ka na da an ma, fisabililayi. I faamu? On parle de 50 000 tonnes de beaucoup de nourriture. Donc ça, c'est quelque chose de jamais vu. Laginɛkaw ko k'u t'a dɔn u bɛna mun kɛ u ka port la sini. Olu t'a dɔn yɛrɛ u bɛna nin fɛn in bɛɛ labɔ cogo min na. Ka pétrole b'o la, engrais b'o la, ko walasa Mali ka se k'i yɛrɛ ta, Mali ka se k'i yɛrɛ bɔ nin fadensago in kɔnɔna la. An bɛ Ala deli, san wɛrɛ ni ɲɔgɔn tuma, an fana ka se ka hinɛ mɔgɔ wɛrɛ la, parce que ne b'a lajɛ o cogo de la. Parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu bɛ nin ta ka kɛ kulokuloba ye. Ne tɛ kulela ye. Ne bɛ Poutine fo, n b'a waleɲuman dɔn, mais ne bɛ nin ta de ka dusukolo ta n'a ye. Ne lamɔnna ten cogo la de. Ne bɛ nin ta ka dusukolo de ta. Ne tɛ nin ta parce que n tɛ saraka minɛla ye. Parce que an ka jamana dugukolo de b'an bolo, 40 44 millions d'hectares qui est agriculture, qui est agriculture, an ma baara kɛ. Mais ne bɛ nin ta ka Ala tanto, mais n bɛ Ala deli, san wɛrɛ ni ɲɔgɔn kuma, anw fana ka se ka dugu wɛrɛ lajɛ ka ni ɲɔgɔnna k'o fana ye. C'est comme ça, un homme qui a du cœur doit. Nin tɛ content ko ye dɛ. An bɛ Poutine kɔni fo partenariat la, mais n'an ye lajɛ entre humains, ça, ce n'est rien. Anw ka nin tɛ fierté ye anw bolo, parce que anw ka jama man ca, dugukoloba b'an bolo, an ma se ka baara kɛ. Mais an kɔni bɛ Poutine fo parce que a hinɛ n'an na fisabililayi. Ala kana ɲinɛ a ka ɲuman kɔ. Hali nin bɛɛ la, anw kan ka maloya k'a fɔ k'an bɛ to a ka kan ka kan ye. Hali nin bɛɛ la, anw kan ka maloya k'an b'a fɔ k'an bɛ an to Poutine ka jɛ la, k'an bɛ tila k'a kɛ comme si don la bɛna kɛ Faransi bɛna hakili sɔrɔ, an ni Faransi bɛ teriya kɛ. Parce que n'i ye kuma lajɛ, en vrai dire, an ka gouvernement tacogo, a n'o de bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais Ala k'an kisi o ma, Ala k'an tanga. An kɔni tɛ se ka, c'est à dire, an kɔntannen don ko n'i ko ko mɔgɔ kɔntannen ka tasuma faga, n'a daji m'a faga, a ɲɛji b'a faga. An kɔntannen don vraiment. Ala ka Poutine kanda, Ala ka an ni Irisila ka bɛn, Ala kana janfa bɔ a la, Ala kana ɲina Irisila ka ɲuman kɔ. Donc, et puis il y a beaucoup de agendas très secrets dans l'affaire de partenariat entre le Mali et la Russie. Ne faamu hali marifa dilan usine kow ni baliw ni fɛnw, olu bɛɛ bɛ tabali kan, mais on n'a pas trop d'informations là-dessus. I ye faamu, a b'a dɔn k'a fɔ u kan ka base militaire fana dayɛlɛ an ka dugu la. Donc o de la, c'est très très important, an ka BRICS ko in, an k'a bɔ kegunyani ni fɛnw na. Mɔgɔninfin avenir ye kelen pe de ye, mais janfa ma ɲi ko foyi la diɲɛ kɔnɔ. Donc an bɛ Poutine fo k'a waleɲuman dɔn. Donc vidéo bɛ n bolo a la, n bɛ dɔɔni jouer a la, parce que information bɛ n bolo trop k'a da anw ma. Donc je dois vous donner beaucoup d'informations, mais an ka dɔɔni lajɛ nin na. Il s'est immobilisé dans les eaux guinéennes du port de Conakry tard dans la soirée du 7 juin 2023. Le Singapore Spirit, un imposant navire qui bat pavillon panaméen et qui transporte du blé russe destiné au Mali. Une aide du gouvernement de la Fédération de Russie au gouvernement malien pour soutenir les autorités de la transition dans leurs efforts de stabilisation des prix des denrées de première nécessité. À l'accueil, une mission conduite par le ministre commissaire à la sécurité alimentaire. Le but de cette mission est de concrétiser la première opération de réception de blé offert gracieusement par le gouvernement russe au gouvernement malien. Il s'agit d'une quantité de 50 000 tonnes dont on va réceptionner aujourd'hui et demain la première cargaison de 25 000 tonnes, sachant que l'autre moitié arrive dans une semaine. Le commissaire à la sécurité Donc bi ni sini, an bɛna 25 000 tonnes sɔrɔ dans une semaine, a tɔ bɛ nalen. Donc vraiment, ça, c'est quelque chose vraiment à célébrer. I ye faamu, nin kan ka dusu don an kɔnɔ, nin kan ka to an ka halisa an ka Irisila minɛ n'an bolo fila ye. Nin bɛɛ la, an ka yira Poutine na ko an bɛ sa ɲɔgɔn fɛ, parce que jɛ jɛ daminɛ man gɛlɛn f'a labanko ɲuman. Donc Ala ka nin kɛ teriya ye, teriya min labanko ɲuman, Ala k'a sabati. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka Asimi Goyita simaya, Ala k'a ɲɛmɛ Asimi na. I y'a ye, parce que i b'a dɔn, ne de bɛ to ka kuma Asimi kan, moi je deviens émotionnel, parce que je dois devenir émotionnel, parce que c'est-à-dire jamana in ka d'a ye quoi. Il aime trop son pays. Un jeune garçon, un jeune homme comme Assimi, avec tout le respect, au moins de 40 ans, il n'a même pas vécu. A mal vie. A taara kɛlɛ kɛ, a y'a to kɛlɛ la, a minɛla, a minɛlen, a y'a kɛ jamana ye kasi la, a nana, u ye coup d'état kɛ. Hali kuma dɔw la, temps t'a bolo ka taa bonbonsi di a muso n'a den fitinin b'a bolo, temps t'a bolo ka temps passer n'a muso n'a denmisɛnnin ye. A bɛ jamana min ka, a bɛ ka jamana min mara, jamana ɲɛngo ka ca ni jamana mɔgɔ ɲuman ye. A b'o bɛɛ la, jamana fiɲɛ ka ca ni jamana baarakɛla ye. A b'o bɛɛ la, a bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ pour que hali ka jamanadenw balo. O bɛɛ la, dɔw bɛ ka fɔ k'u t'o dɔw ye. C'est à dire, ni dugukolo yɛrɛ bɔra a la quoi, ne t'a dɔn malien bɛ fɛ Asimi ka mun kɛ quoi. A bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ. Donc o de la, c'est très très important, mɔgɔ minnu bɛ a kɛrɛfɛ ministériya la, et an k'u dénoncer, minnu tɛ baara la, parce que a se k'a bɛɛ ye. Malien, moi je suis un leader. N'i bɛ sommet la, i tɛ dugumala ye. Donc a kana k'aw kɔnɔ une fois ka bɔ makun, a bɛ se n ka ministre finan dɔw kan, a t'a kalama. A bɛɛ n'Ala cɛ, a t'a kalama, il n'est pas au courant. Mais n'i y'a fɔ tan bɔlɔlɔ la, a bɛ bɔ a kalama. Mun de la? I b'a dɔn, somɔgɔw de b'a la. Il a des jeunes frères comme moi. A balimaw bɛ yen, i b'a fɔ ne dɔgɔninw b'u janto ne la. I ye faamu, ne kɔrɔmuso ni n dɔgɔmusow b'u janto ne la. O la, aw minnu bɛ ne fɛ, aw b'aw janto ne la. Donc o ɲɔgɔnw de fana bɛ Asimi bolo. Donc n'an kumana kow kan, U bɛ vidéo in tigɛ de k'a ci a ma. I ye faamu, u b'a ci a ma de, sinon a t'a sɔrɔ, parce que ministre dɔw bɛ an ka gouvernement na, malheureusement, olu bɛ sa, olu b'u sa cogo de la quoi. Ils vont mourir comme ça. I b'a dɔn, muso, hali ni muso ye den duuru wolo, dɔw tɛ kɛ kelen ye. A bɛ komi mɔgɔninfin, Ala mun y'an dan, a ye bolodenkɔni duuru d'an ma, dɔ ka jan, dɔ ka bon, dɔ ka surun. Donc jama bɛ ten de, i ye faamu. Donc ni denkolo minnu bɛ jamana minisiriya la, a kana ma kɔ a kan, parce que mun kɛra Seydou la, o ɲɔgɔnna de kan ka k'a caman na. Mais wallahi bilahi, maliyɛnw, moi je suis un leader. Jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ nin kɛ, il est prêt k'a yɛrɛ faga jamana ye. E Assimi si la ye dɔrɔn, i k'a lajɛ, a ye temps min kɛ militaire la, Prytanée la, ka sɔrɔ ka kɛ sɔrɔdasi ye, ka bɔ sɔrɔdasiya la ka taa front na. Au front, il a été arrêté, a tun bɛ saya ni balo la. Assimi ye su wulilen de ye, su wulilen de bɛ ka jamana mara. I ye faamu, a bɛ jamana in fɛ de, a bɛ jamana in fɛ de. I b'a dɔn a kɛcogo la, a ka majigin, a ka sagesse, a tigɛlen don diɲɛ na. Donc ni ne bɛ ka émotion sɔrɔ Assimi ka kuma kan, n bɛ n yɛrɛ lajɛ Assimi na, je me vois moi-même à sa personne. O de la, ni erreur kɛra gouvernement in na, aw bɛ ne bɛ dimi cogo sugu dɔ la, et j'ai mon droit, parce que n dɔgɔnin de don, a ko ka di n ye, n bɛ n yɛrɛ bila place la, parce que n b'a dɔn, hadamaden n'i ɲɛna cogo o cogo, ni Ala ye mɔgɔ kolon kɛ k'i lakori, i ka ɲɛ, c'est très limité, fo ni mɔgɔ hakilimaw bɛ baara la, minnu b'a dɔn k'a fɔ k'e nɔ tɛ nin ye quoi. O de la, n bɛ Mali chroniqueur bɛɛ challenger, surtout sur carte n'a ye ministre fɛn fɛn ye, a bɛ faden sago la jamana in kɔnɔ, a kana aw da mɔgɔ kan. A bɛ kuma très éloquemment, ka sɔrɔ a ma mɔgɔ fa neni, a ma mɔgɔ ba neni. Légende média, a bɛ kuma u sɔn kan k'a dénoncer. Notre président doit le savoir. Donc a ye maliyɛnw, président filɛ nin ye ka mun kɛ an ka jamana ye, ça c'est quelque chose qu'on doit célébrer. Qui est monté à bord du navire pour constater de visu la cargaison transportée n'a pas manqué de saluer l'équipage pour la mission accomplie. Aussitôt arrivé au port de Conakry, le cargo est pris en charge par les autorités portuaires conformément à la volonté et à l'engagement des plus hautes autorités maliennes et guinéennes. Autour du navire, une dizaine de camions chargés de convoyer le blé jusqu'aux différents magasins et silos. Alport Conakry, filiale du groupe Al Bayrak chargé de l'exploitation des installations portuaires, n'a rien laissé au hasard pour faire de cette opération une véritable réussite. Pour la première fois, nous avons assisté en 2 semaines à 10 navires totalisant 50 000 tonnes de blé. Et depuis, c'est une première dans l'histoire du transit du port de Conakry. Et donc, ce qui montre que c'est vraiment une volonté affichée des autorités. Et en tant qu'opérateur portuaire, Alport Conakry a pris toutes les dispositions nécessaires pour décharger le bateau et avec une cadence tellement rapide. Nous avons des capacités de stockage importantes pour stocker ces navires et aussi pour assurer aussi l'enlèvement direct. Donc an ye nin ye dɛ, Laginɛ ko breaking news kɛra olu ka jamana kɔnɔ, ko depuis Ala ye Laginɛ dan don min na, olu ma deli k'a ye, au bout de une semaine, olu ka se ka nin ɲɔgɔnna fɛn baara, nin baara gɛlɛma sugu ka bila olu kan, ko vraiment ko ça montre la capacité de combien de niveau, de quel niveau Assimi aime son pays. Nin yɔrɔ in na, an bɛ Mamadi Doumbouya fo, parce que n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi, i b'a fɔ k'i sababu ɲuman. An bɛ Mamadi Doumbouya fo, an bɛ Choguel Kokalla Maïga fo, an bɛ Malick Diaw fo, an b'an ka gouvernement bɛɛ fo. Vraiment, ça c'est de la fierté. Maliyɛnw, n'o de fɔ aw ɲɛna, n ko Assimi, an b'a don an sogo n'an golo de cɛ. On a des devoirs moraux ka président in ka don an sogo n'an golo cɛ. Ni maliyɛn den bɛɛ kɛra Mali fɛ i n'a fɔ Assimi bɛ Mali fɛ cogo min na, an si tɛ si aventure la. A bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ, an ka kan ka jamana fɛ, foyi t'a bɔ. Donc ça c'est de fierté. Mais ne bɛ dugawu min kɛ, n bɛ mun ɲini Ala fɛ, Ala mun y'an dan, n b'a ɲini subahana wa taala fɛ, san wɛrɛ ni ɲɔgɔn kuma, Mali fana ka se ka jaga bɔ jamana wɛrɛ ye, jamana min mago b'a la. O de kan ka k'an ka dusukolo ye, o de kan ka k'an ka dusukolo ye, ka dusu ta. Irisiladenw ye baara de kɛ ka nin kɛ, an fana bɛ dusu ta, an k'a kɛ, an fana ka kɛ nin ka kɛ an ka san wɛrɛ jaga ye, mɔgɔ dugu wɛrɛ ye, dugu min mago b'a la. A fɔ ko amina. An m'an t'o la, Assimi ma da o ma. Assimi Goïta, son excellence, a tila ka mun de kɛ tuguni? A filɛ nin ye ka ji ta ka di Mali dugu wɛrɛ ma. Olu ko k'olu ma ji u ɲɛ la depuis Ala ye diɲɛ dan don min na. Depuis président sigira Mali la, mɔgɔ ma ji d'u ma. Nin kɛra Sirakɔrɔ. Sirakɔrɔ musow ko k'a fɔ Assimi ye ko Ala kala k'a sara, ko Ala k'a kanda, ko Ala ka Jibirila ye kamakun biri a kan. A filɛ n'a yɛrɛ ka nafolo ka o de don ji la, a b'o la, a mɛnna depuis a sigira. A filɛ ka taa ji ta ka di Sirakɔrɔ musow ma fisabirilayi, k'olu k'u yɛrɛ sutura n'o ye. Donc nin y'an ka président sanuman b'a ka baara de ye. Ni mɔgɔ sugu de bɛ ka anw mara. Donc n bɛ n to o yɔrɔ la, n bɛ n da don kuma wɛrɛ la. Et en même temps, an ka voter oui, mɔgɔw bɔra bi ni ka taga stade kɔnɔna la ka taga a ko célébrer pour dire oui à notre constitution, constitution. Donc je crois que Maliki Diaw ale kumana o kɛnɛ kan. N bɛ dɔɔni jouer o la, a k'o lamɛn. En même temps, n bɛ analyse dɔɔni k'o ko kan très stratégiquement, parce que ne ye ko dɔ y'a la, j'ai pas trop apprécié, mais n bɛ kuma a kan, parce que n'o de fɔ aw ɲɛna, n ko ne tɛ dɔn kɛ ni misiri man di n ye, wa n tɛ n fari siɲɛ n'a tɛ ŋɛɲɛ. Ne tɛ Maliko kulonkɛ mɔgɔ si fɛ. Mais an bɛna an da don o la très rapidement. Maliki Diaw, il a bien parlé, a ka speech ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ. Et donc a président y'a bila ka taga, il est parlé au nom du président, le digne fils du Mali, Maliki Diaw. Donc nin ye o jama de ta, i ye faamu. Voilà, donc nin de kɛra bi. Mɔgɔw bɔra ko di oui et comment dirais-je, k'a ko k'a fɔ ko oui et pour notre constitution, k'an ka fɔ ko oui. An bɛɛ sɔnn'o ma. Sur carte yɛrɛ bɛ ka nafolo sugu bɛɛ don a da fɛ. Ne ni n ka ne ni Ensemble Sauvons le Mali mɔgɔw, an ye wari min don nin ko in na, c'est des millions et des millions. An bɛ ka commerciaux min k'a la, hali ORTM tɛ k'a kɛ, bɛɛ b'a kalama, tout le monde est mon témoin. An ka Maliki Diaw lamɛn, n bɛ sɔrɔ ka n ka analyse di. Donc, en un mot bref, et ni Maliki Diaw de, son excellence, le dit fils du Mali. Donc, a taara kuma président Salmaba in tɔgɔ la, n'o ye Assimi Goïta ye, son excellence. A y'a yira k'a fɔ bɛɛ la ko Mali dɔrɔn ɲɛ t'a la Mali la, ko diɲɛ bɛɛ de ɲɛ bɛ Mali la, ko n'u taara yɔrɔ o yɔrɔ, ko mɔgɔw b'a f'u ɲɛna ko hadamadenw bɛ k'u lajɛ. Et bon, ni bɔli in diyara ne ye. Maliki Diaw ka speech ɲɛna kojugu, mais yɔrɔ ma diya ne ye, n'a fɔra ko anw bɛ nin kɛlɛba in na, an ka transition n'an ka jamana ye. Maliyɛnw, ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko ne Dante tun tɛ nin kalama yɛrɛ, aw bɛ d'o la. Bon, nin yɔrɔ in na, n bɛna kangariba d'aw ye, aw kana ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ anw na dɛ. N'o de fɔ aw ɲɛna, n ko mɔgɔ t'a dɔn k'i b'i diya fini goya, i ye faamu. Malikɔrɔ sɔnnen nin ye, moi je n'ai pas apprécié ça, i ye faamu. Nin ye habitude kolonba de ye. Mɔgɔ min ye nin organiser, la personne doit être renvoyée. O de la a ma réussi, ça n'a pas réussi. Nin gouvernement ka fɛn organiser nin ye, i ye faamu, hali hali jama bɛrɛ tun tɛ yen, i ye faamu. Donc nin de bɛ kɛ o de la. N bɛ kuma fɔ, n ye kuma fɔ, n ko Ala tɛ janfa fɛ. Donc n'a bɛ janfa de la dɔrɔn, a b'a fɔ anw ɲɛna depuis au début. Ne y'o fɔ bɛɛ ɲɛna, n ko mɔgɔ si tɛ don ne Dante ka nin pasa bɔrɔ ye, ne ni n ka porte bɛ yala la, i ye faamuya. Que cela soit la première et la dernière fois. Quand quelque chose est concernant de notre transition, moi Dante et les forces de changement doivent être involvées sans négociation, i ye faamu. Ça, c'était de n'importe quoi, ça, c'était de l'impolitesse. Donc ne de la ne tɛ n da ni ne la, anw tun tɛ k'an da don Maliko la. Donc ne nin gɛrɛn kɛra ye dɔrɔn, a b'a fɔ anw ɲɛna, anw tɛ mɔgɔ si ka mɔgɔ denya la. Nous ne sommes pas des petits hommes, donc ne joue plus des petits hommes avec nous, i faamu. Ça, c'était de l'échec, ça, c'était de l'échec. Un beau discours, une très belle idée, mais de l'échec. Un très beau discours, une très belle idée, mais de l'échec devant le monde. Pourquoi? Parce que aw bɛ ka mɔgɔ minnu bɛ ka jɛ ka aw kɛ fɛn ye, aw bɛ ka essayer k'a bɛ don olu kan ni kɔfɛ. Tant que aw bɛ janfa la mɔgɔw la, Ala t'aw ta aw sago d'aw ma. Le Malien a décidé que mɔgɔ si tɛ ko fɔ Maliko la. Mɔgɔ mɔgɔ ye kɛlɛ kɛ nin gouvernement in ye, n'a bɛ mɔgɔ mɔgɔ kɔnɔ k'i b'i dogo k'a fɔ k'i bɛ ko dɔ kɛ, ça va toujours revenir à ça. Ça, c'était de la honte. Ça, c'était de l'échec. Ça, c'était de la médiocrité en haut niveau. Maliki Diaw ka nin speech nin yɔrɔ nin dugu nin yɔrɔ salle kun ka ci de. Mais a y'a kɛ k'a bɛ don mɔgɔw kan. Ne Dante tun tɛ nin kalama. Ne bɛ tilen ka Asimi, ne de bɛ tilen yan ni nin ɲɔgɔnna caman ka président ka ko bɛɛ ta k'a bɛɛ ɲɛfɔ. Maliyɛnw b'a fɔ aw ɲɛna ka bɔ a kalama, a y'a yɔrɔ partager. Ni organisera, ne Dante tun t'a kalama, je n'étais pas au courant. Donc ni ne Mali ni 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 problème de bɛ Mali kɔnɔ. A y'a faamuya. Donc nin ka k'a laban ye, nin ka k'a laban ye, parce que ne bɛ kuma dɔ fɔ aw ɲɛna. Ne ko aw ma n ko ne ni aw ne tɛ, moi je suis différent. Ne ko aw ma n ko ni mɔgɔ yɛrɛ y'i la siɲɛ kelen, il faut du croire. Janfa bɛ fɛn fɛn la, ne Dante t'o la. Ça, c'était du début du signe de la trahison. Ça, c'était pas de l'intégrité. Ça, c'est du politique, et c'est du politique médiocre, et ça a été échoué devant le monde. Donc a bɛ nin ta k'a bila parenthèse la. N'an bɛ taga, an bɛ se o, an m'a faamuya o. Les Maliens ont décidé. Mali den ɲumanw de bɛ fara aw bɛɛ kan ka sugunɛ kɛ Bama ka bolo la k'a b'i kin. N ka cɛ, an bɛ tilen an k'aw kɛ star ye, k'aw kɛ bunteliw ni fɛnw ye, k'aw ta k'aw bila sanfɛ. Aw bɛ taga parti ni aw bɛ taga yɔrɔ ni Musala ka foro ka taa aw yɛrɛ la humilier devant le monde. E ni Ala cɛ, Asimi tɔgɔ bɛ don fɛn min na, o yɔrɔ kana kɛ ka stade yɔrɔnin dɔ koron dɔrɔn ka caméra jɔ o kan. Vous avez humilié notre président, vous avez humilié notre transition. Mais les Maliens ont compris, parce que les Maliens qui ont rendu le président n'étaient pas invités. Donc a bɛ sabali. N bɛ dan nin ma, parce que mɔgɔ t'i yɛrɛ yira n'i bolokolo ye. Mais a y'a faamuya o, ne y'o de fɔ aw ɲɛna. N ko mɔgɔ si tɛ don ne Dante kan ni basabɔrɔ ye. Ça, c'est de l'art de l'utilisation. A bɛ ka mɔgɔw utiliser, il faut pas le faire. I y'a faamu? An bɛɛ bɛ combat kelen na, mɔgɔ si ma wusa ni mɔgɔ si ye. Les gens qui vous ont aidé, il faut jamais les oublier, il faut jamais les oublier. Il y a Ensemble Sauvons le Mali, i y'a faamu, il y a tous ces autres mouvements. Aw bɛɛ b'a kalama. A y'a ko da aw yɛrɛ nagakɔrɔ k'a kɛ tan, et c'était de l'échec, c'était de l'échec. N y'a kala de intentionnellement, mɔgɔw ka bɔ a kalama. Wa n b'a fɔ maliyɛn den bɛɛ k'a mɛn, a ye mɔgɔw janfa, a kɛra bɛɛ sigilen ɲɛna. C'était de l'échec. Asimi tɔgɔ bɛ fɛn fɛn la, au nom du gouvernement qui organise ça, an ka vice président bɛ taa jɔyɔrɔ min na ka kuma, o stade ma yɛrɛyɛrɛ, o dugukolo ma yɛrɛ dɛ. Cela montre que c'était de médiocrité, parce que aw bɛ ka jɔ mɔgɔ minnu na dɛ, k'an m'olu an m'olu wele dɛ, o de nin k'aw la. An m'a faamuya o. A bɛ bɔ Mali kɔrɔ in hukumu kɔnɔna de la, diyagoya, c'est par la force. Aw bɛ k'aw jigi da mɔgɔ minnu kan, tubabukanba fɔla ninnu ni politicien ba ninnu, ils n'ont pas, mɔgɔ t'u kɔ, mɔgɔ b'anw de kɔ. C'est nous la majorité. Aw t'anw minnu y'aw ka bureau kɔnɔnaw la dɛ, maliyɛn denw b'anw de nɔfɛ, wa an de bɛ ka sanga d'aw ma. Donc mɔgɔ i bɛ jɔ tuni min na dɛ, i sirifu bɛ bɔ o tu de la. Asimi bɔra ka na ni malo min ye tan, engrais min nana, ORTM y'a bɔ, e ye mɔgɔ ye k'a mɛn, nka anw de kɛlen bɛ k'a bila an ka WhatsApp groupe ni fɛnw kan. C'est nous le Mali. An kɛlen bɛ ka transition de bila aw ɲɛ, an ɲɛ ma. Donc aw kana ɲinɛ an kɔ. Que cela soit la première et la dernière fois. O ne bɛna ka kanga d'aw ye, aw ka nin ko fitinin ninnu na, aw kana jɔ anw na dɛ. Maliyɛn denw bɛ aw tɔgɔ bɛ ka fɔ, anw de b'aw, anw de bɛ k'aw kɛ star ye. C'est nous qui voyons. Anw bɛ k'aw mabɔ de. Attends, n bɛ wuli k'an jɔ a k'an lajɛ. Anw bɛ k'aw mabɔ de pour que k'aw ye. I y'a faamuya? Donc que ça soit la première et la dernière fois. Mɔgɔ lankolonya ni mɔgɔ nɛniya, il faut pas que mɔgɔ ka don ne ka nin basa bɔrɔ ye. Ne aw ko ka Mali la cogo min na, ne ka kan Mali la o cogo la de. An ma foyi fɔ Dante ɲɛna, ne ni ɲɔgɔnna 999. C'était du manque de respect, c'était de trahison. Bon, ne bɛ sens kelen pe de d'aw ma nin na. Mais n y'a fɔ aw ɲɛna, n ko ni mɔgɔ yɛrɛ y'i la siɲɛ kelen i ka da la, il faut pas que mɔgɔ k'a fɔ k'i bɛ ne ridiculiser Mali ko la. Que ça soit la première et la dernière fois. Mɔgɔ si sago tɛ Mali la ka tɛmɛ ne Dante kan. Donc je continue. Fo n k'o bɔ n disi la, parce que ne ni mɔgɔnin tɛ teriya kɛ. C'était de l'échec, de l'échec, de médiocrité, de médiocrité en dernier niveau. Ne ka Ensemble Sauvons le Mali, an bɛ ka sketch min kɛ nin vote in na, c'est vu. An ye semaine kelen, an ye semaine kelen sketch min kɛ, il y avait plus de 22 millions, 22 millions de vues au bout d'une semaine. A cɛ, Transition bɛ bɔ ka taga kuma fɛn kan, hali ka n texte n ka téléphone na Dante, an ka se ka a t'o kɛ k'a bɛna don. Ne bɛna, anw de bɛna Mali président, anw de b'a sigi. Aw m'a faamuya o. Aw bɛ ka fɔ aw b'a kɔnɔ ko Malien bɛ mɔgɔ janfa de. Anw de bɛ Mali président sigi. Anw force de changement, aw bɛ ka jɔ anw minnu na dɛ, anw de bɛ Mali président sigi. C'est nous qui va décider qui va être le président du Mali. Il faut écrire ça. An m'a faamuya o, parce que aw bɛ taa aw sigi bureauba kɔnɔ, gorobinɛw bɛ taa aw kɔnɔna ɲagasa ka taga mɔgɔ sans classe sigi ka taa n ka président saboter. Maliki Diaw, e tun bɛ se ka ne wele, toi tu as des canaux pour me parler. E tɛ hali nin fɔ ne ɲɛna, ne tɛ bɔ nin kalama. Han, k'a bɛ taa aw yɛrɛ dɔgɔya. Aw taara a ye sisan, vous avez vu, c'était de l'échec. Ne de bɛ se k'a fɔ aw ɲɛna, aw ka nin organisation in, c'était zéro à la base, parce que a y'a essayé. Mɔgɔ minnu bɛ k'aw kɛ mɔgɔbaw ye, mɔgɔ dɔw bɛ k'aw tulokɔrɔla tɔɔrɔ, aw bolo kulu bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ ye. Nin ye mɔgɔ de ye, l'affaire de Assimi Goïta, nin ye mɔgɔ de ye. Ça, ce n'était pas rien, c'était rien. Mais mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw labɔ, a y'aw pan olu kunna. Donc a kɛra bosegi ye ka sigi aw kun. Mais ça, c'est entre parenthèses, parce que ne nin y'aw sɔn dɔrɔn kɔrɔ k'aw bɛ mɔgɔw janfa de. Ne dun y'a fɔ n ɲɛna, ne ni n ka porte bɛ yala la. Ni janfa de ka d'aw ye dɔrɔn, a b'a fɔ ne ɲɛna, ne yɛrɛ bɛ n ka mouvement mener n yɛrɛ ye. Que cela soit très clair, Maliko fa de bɛ ne la. A ka d'aw ye cogo min na, a ka di ne ye ten. Moi, je peux aussi m'imposer pour mettre mes actes en place. Donc il faut jamais jouer avec moi encore. Moi, je ne joue pas les petits hommes. Moi, je suis un Américain. Ne tɛ Malien ka janfantiya la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne ka kɛlɛ dɔn, bɛɛ b'a dɔn na n tɛ janfa fɛ, n tɛ fisiriwale fɛ, n tɛ mɔgɔlankolon fɛ. Moi, j'ai des principes. Moi, je suis un homme de caractère et ça ne sera jamais négocié. Donc an bɛ tɛmɛ n'an ka baara ye. Président, taa n'i ka baara ye. Assimi Goïta, on est derrière toi. Kana sɔn mɔgɔ si k'i kɛ mɔgɔ nin ye. Mɔgɔ min ye bolo min ye si don mɔgɔ la, o bolo kelen de b'a bɔ. An de bɛ si a ɲɛna yan. Il est quelle heure au Mali à cette heure-ci? Il est quelle heure au Mali? An ka kuma o kan, parce que i b'a dɔn, mɔgɔ n'i bɛ kuma mɔgɔlankolon fɛ, i b'a ka mɔgɔlankolonya yira de, i b'a ba ta yɛrɛ ka terrain kan de, parce que ne tɛ mɔgɔlankolonya la. Maliyɛnw, a ye n'a ye ɲɛ la dɛ. Ne tɔgɔ Dante, je viens de Wolofobugu. Ne ye Maliyɛn den yɛrɛ yɛrɛ de ye. Ne lamɔna, ne ye mamuso lamɔ den de ye. Mɔgɔlankolonya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ne Dante t'a la. Ne ni mɔgɔ tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ye force de changement tila bɛɛ la maloya. Les 80% des forces de changement a été minimisé et insulté. Ne ye kuma dɔ fɔ aw ɲɛna, n bɛ segin a kan. Aw bɛ denmisɛnninw ye la gidilajɔ, u b'u ka motoninw ta, u bɛ taa plateau ni fɛnw kan. Aw bɛ ka jɔ olu minnu na, olu de ye Mali ye. Vous serez obligé de les considérer. Aw bɛ jɔ Segu Tunkara mun na, a b'a sigi a ka so kɔnɔ ka show kɛ, c'est Segu Tunkara ninnu de ye Mali ye. Vous serez obligé de les considérer. Aw bɛ ka jate minnu lajɛ n'an bɛ distance la, kaba essayer ko, parce que an tɔgɔ politicien ko ninnu na, kaba essayer kaba aw munumunu anw ye. Anw de ye Mali ye. N'anw ko Maliyɛn denw ka bɔ ka voter, mɔgɔ mɔgɔ bɛ voter o de ye. N'an ma da la, an k'a kɔrɔbɔ. Donc on a compris. A y'a faamuya, a ye janfa de kɛ, a ma réussi. La jeunesse malienne a répondu que k'u tɛ janfa fɛ, parce que o ma Dante ye k'a fɔ. I faamu, il est 1h du matin au Mali. Jɔn de bɛ ka kuma Maliyɛn denw fɛ nin heure la? Ne bɛ ka kɛlɛ kɛ o Mali de nɔfɛ. Maliyɛn denw b'a dɔn mun bɛ ka baara kɛ. Maliyɛn denw ɲɛ bɛ bɛɛ la, u ɲɛ bɛ bɛɛ la. A ka politique de deux poids trois mesures in, o dabilara, anw t'o fɛ tuguni. Le Mali, c'est la jeunesse, c'est nous la jeunesse. Le Mali, c'est l'art de communication. On est dans la guerre médiatique, c'est nous le média. C'est pour cela, ça a échoué. Vous voulez jouer les politiques, mɔgɔ min y'aw kɛ lolow ye, k'a b'aw dogo olu kɔfɛ, k'a bɛ taga aw ka parti kɛ ko di oui. Nin ko in na, Mali force, mɔgɔ mɔgɔ ko ko Assimi Goïta, a bɛɛ kun ka invité. Vous avez échoué. C'était de la médiocrité en dernier degré. Donc an ka tɛmɛ n'an ka diɲɛ nouvelle ye. Ee, an bɛ kuma la heure min na, ne bala lamɛnbagaw, non, fo n k'o bɔ n disi la quoi. E cɛkɔrɔba, i ka si ka baara kɛ, i ka sugunɛ kɛ Bamakɔ bolo k'a b'i kin. Han, Isufu Tunkara, o bɛ se ka bɛn yan. Donc an b'o la heure min na, Kiev lance sa contre-offensive et dire Washington Post. Donc an bɛ kuma la heure min na ko Kiev fɛnɛ y'a ka contre-offensive kɛ, Washington Post bɛ ka nin ɲɛfɔ. Ukraine intensive et offense. Donc an bɛ kuma la heure min na, Ukraine fɛnɛ bɛ ka offensive, offense intensive, Ukraine fɛnɛ bɛ k'o mener. An bɛ kuma la heure min na, donc an bɔra k'o de sɔrɔ bi wulada in na. Donc u bɛ ka offensive mener yɔrɔ jumɛn na? Zaporizhia. U bɛ ka offensive mener tuguni Orihiv. U bɛ ka offensive mener tuguni Tokomak. Donc o fɛnɛ bɛ ka kɛ break news ba ye. Donc an t'a dɔn mun bɛna bɔ o kɔfɛ. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Sinon Ukraine fɛnɛ bɛ k'a fɔ ko fo k'u ta sara de tout coup de gré. ou de force. Donc an b'o la heure min na fɛnɛ, masa min ye Ala ye, Poutine ka mɔgɔw kumana, u y'a yira tubabuw la k'a fɔ k'u pereselenba de don ko F16 ko ka di Ukraine ma, ko walasa u k'a bombarder, diɲɛ k'a lajɛ. Awɔ, Tolski, Tolstoy de nin fɔ, i ye faamu. Tolstoy de message di k'a yɛrɛ k'a fɔ ko tubabuw ye nkalontigɛlaw ye, ko tubabuw tɛ maloya, tubabuw tɛ miiri. Ko donc ko masa min ye Ala ye, k'ale donna, Alimanw ye char combat min di Ukraine ma, k'ale donna a kɔnɔ, k'a ye ko nafa foyi t'a char combat la, ko en même temps ko F16 ye avion dégradé de ye olu ka technologie bolo, ko donc k'aw k'a di joona joona, ko a di o n'a a bombardeli ko si tɛ kɔrɔ ni si ye, ko donc ko k'a di joona, u k'a bombarder. Ni Tolstoy kumakan de. Donc Maliyɛnw, entre parenthèses, n bɛna fɛn dɔ yira aw la. An ɲɛ bɛ na ni jinibere de ye ka yira aw la ko Ala ye Mali sɔn. Jinibere b'anw ka jamana kɔnɔ, hali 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 da t'a la. Mais ni yan nin ye nafolotigiw ka miniji de ye, jinibere, ka yira aw la k'a fɔ ko Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ da anw ma. Mais n'i y'a minɛ ka ɲa, mɔgɔw b'a minɛ ka ɲa, ka jinibere ta dɔrɔn k'a don butelinin kɔnɔ, a filɛ nin ye Amérique, a tɛ se ka san, a tɛ se ka san, i ye faamu. Donc an k'a dɔn k'a fɔ ko Ala ye fɛn bɛɛ da an ma. Donc an k'an da don sisan Tolstoy la, a ye mun fɔ, an k'o lamɛn, an k'o analyser, i ye faamu. Maliyɛnw, c'est à dire n'an ma kow fɔ a fɔcogo la dɔrɔn, basa mɔgɔw bɛ dun kɛ ni basa bɔrɔ ye. L'histoire de navire ukrainien, c'est un fake bien monté. Le navire est déjà dans le port. Il n'a pas été touché par les drones. On l'a montré rentrant au port, c'est vrai. Et il est, L'histoire du pont. Et la question, est-ce qu'il est endommagé ou non? L'histoire du Le pont, pardon, le pont Darius, touché, vous savez, le pont quand touché par le, vous- par quand l'attaque vous l'autre jour, mélangez c'est pas un tout ça, fake, on ça, l'a vu. On a vraiment l'impression que la Russie a perdu la guerre. Je comprends que c'est le but de montrer aux téléspectateurs que les Russes sont cons, ils ont perdu la guerre. Mais en fait, quand vous faites espèce d'une spaghetti avec toute cette propagande ukrainienne et vous montrez l'image du pont de Crimée de l'octobre passé, quand Ça, il y c'est avait octobre, cette absolument. attaque terroriste sur le pont, vous, vous voulez dire quoi? Que les Russes ont peur que les Ukrainiens vont brûler encore une Non, fois Piotr le pont Tolstoï, de que Crimée? déjà- J'ai une question à vous poser. Oui. Est-ce que en Ukraine, il y a les Donc ni Tolstoy de tan ka tubabuw datugulan tu kɔnɔ, ka journalistes défiter devant le monde. Tolstoy ye mun de f'u ɲɛna? K'u ye nkalontigɛlaw de ye, k'u bɛ pont photo ta, pont min ni dommage kɛra la depuis octobre, ko image ta ka kɛ komi o kɛra kunun, ko hali u tɛ maloya. A kɛlen k'o fɔ journaliste ɲɛna, journaliste yɛrɛ kanto ko oui, ko c'est vrai, ko ça c'est l'image de l'octobre. Donc a y'i kanto ko pourquoi i bɛ nin bɔ, i bɛ nin bɔ de k'a kɛ comme si Russie la bɛ ka perdre guerre la. Ko donc ko vraiment il faut avoir honte, a ye maloya, a ye ko kɛ jɛlenya kan. Donc an ma dan o ma, il continue. Les aérodromes pour F-16, où il y a le personnel capable de conduire F-16, il faut 2 ans pour apprendre à ça. Alors, vous devrez amener dans les F-16 les pilotes européens ou américains. Et donc, vous inquiétez pas, notre système de la défense antiaérienne, aujourd'hui, est la plus rapide dans le monde. F-16, c'est l'avion dépassé. Et donc, on les Waouh, attend ne avec préconisez, ne beaucoup d'impatience. préconisez, ne préconisez. A ma dan o ma dɛ, Tolstoy. Tolstoy kanto ko F16 min bɛ yen, ko ni Ukraine bɛ ka kasi a nɔfɛ, ko nin b'a yira aw la fɔlɔ tuguni ko vous êtes des bandits. Ko parce que ko F16 ale b'a avion don i n'a fɔ k'a bolo ci. Ko pour que F16 ka se ka boli a bolibaga fɛ, i bɛ san 2 de kɛ entraînement na pour que i ka se k'a boli. Il faut 2 ans pour pouvoir conduire F16. Ko donc n'i ye temps lajɛ, temps tɛ se, c'est à dire mɔgɔ si tɛ Ukraine kɔnɔ mun bɛ se ka F16 boli. Donc de ce fait, l'OTAN sera obligée ka américain dɔ bila a kɔnɔ ou bien OTAN mɔgɔ dɔ o ka taga kɛlɛ kɛ. Ko donc o ko bɛ k'u makɔnɔ, ko parce que ko F16 technologie ye technologie kɔrɔ de ye, wa u b'a a b'a yira bɛɛ la k'a fɔ u bɛna mun k'a la, a ye kɛr'u bila. Donc u bɛ F16 in, u b'a bɛɛ bombarder. Donc en un mot, ce qui veut dire a bɛna tɔ, c'est à dire OTAN mɔgɔw de bɛna faga quoi, u b'u bɛɛ faga quoi. Ka tila k'a yira diɲɛ bɛɛ la tuguni devant le monde ko tubabuw bɛ ka, ko tubabuw de bɛ ka guerre kɛ, Ukraine tɛ ka guerre kɛ, wa olu de bɛ, parce que pour que se ka F16 boli, fo américains de ka don a kɔnɔ ou bien a bɛ dugu minnu mɔgɔ minnu bolo, parce que mɔgɔ si se ka préparer au bout de deux, au moins de 2 ans, i ka se ka F16 manipuler, ka se ka guerre kɛ n'a ye par rapport au temps frame avion sugu min don. Ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko tubabuw tɛ maloya, nkalontigɛlaw don, c'est à dire u tɛ se ka, c'est à dire u bobara de bɛ fiɲɛ la quoi. Ils sont assoiffés. Fɛn bɛɛ de tiɲɛnen d'u bolo, foyi tɛ ka ɲɛ u bolo. A ye na halisa. Patience. Mettez tous les F-16 et tout le matériel dont vous n'avez pas besoin. Envoyez-le dans l'Ukraine, comme vous le faites, et on va les brûler. Hier, j'ai été dans le char allemand, à l'intérieur. J'ai bien regardé comment c'est organisé. D'ailleurs, c'est pas génial. Mais j'ai été dans le char qui est aujourd'hui détenu par les Russes, qui a été jeté par les Ukrainiens quand ils couraient de l'armée russe. Donc vous êtes malheureusement sous espèce de coupole de la propagande ukrainienne, sans une vraie information, et j'ai peur qu'avec ça, l'Europe est déjà de mauvais côté de l'histoire, mais vous allez aller encore plus loin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. L'histoire de navire ukrainien. Allahu Akbar. Tolstoy ko sadiri ko Ukrainien bolila k'u ka char combat minnu to ni Allemagne y'a d'u ma, o ni Amérique, k'ale donna a kɔnɔ quoi. Ko c'est des chars qui ne sont pas à la hauteur. Ko donc ko a ye char combat ninnu k'a y'a bɛɛ étudier. Ko mais ko tubabuw kana u yɛrɛ lajɔrɔ foyi la. K'u bɛ ka minɛn fɛn fɛn di dugu ni clandestin na quoi, k'u k'a bɛɛ di, u k'a bɛɛ bila ka na, k'u bɛ tasuma don a bɛɛ la. I faamu? Ko bon, ko de fait que tubabuw bɛ nkalon la, tubabuw tɛ ka se ka gagner guerre la parce que u bɛɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ Russie la fɛ. Ko donc k'a bɛna mun fɔ Europe ɲɛna quoi? Ko Europe bɛna don diɲɛ tariku la, tariku yɔrɔ min n'a cɛ man ɲi. Ko Europe bɛ don tariku la, diɲɛ tariku yɔrɔ min n'a cɛ man ɲi. Ko et puis ko le monde va être leur témoin et on va voir. Donc a yira bɛɛ la k'a fɔ ko vraiment, c'est-à-dire et tubabuw, c'est-à-dire u kɔnna filila de. An b'o la ɛri min na, Faransi bɛ dabadenya la, Faransi bɛ kule sugu bɛɛ la. Faransi n'a ka kule ja ja, sécurité tɛ Faransi. Y a pas de sécurité en France. I faamu? Attaque de couteau o de kɛra Faransi bi u ka jardin na, u bɛ yɔrɔ min wele ko jardin, ko sécurité. U tɛna anw ka jamana kɔnɔ Bako Kulubali avec Barkhane, tout ça là, ko y a pas de sécurité chez nous. Ɔ nin ye Faransi dugu kɔnɔna de ye, a datugulan bɛ ka cu a kɔnɔ devant le monde. France est l'insécurité et l'insécurité devant le monde. Donc je crois qu'on doit amener l'ONU en France. Awɔ, an bɛ taga ni ONU ye Faransi de sisan, parce que vraiment Faransi ka sécurité bɛ ka anw jɔrɔ. La sécurité de la France nous occupe, nous les Maliens. On veut les casques bleus en France pour aller aider la France, parce qu'on est en train de assassiner les enfants français dans les jardins de la France. On veut que les casques bleus viennent en France pour aider les Français. Ça va pas. Ils sont en train d'attaquer les enfants en France devant les gens. C'est un pays qui n'est pas sécure. On doit amener les casques bleus. Leur sécurité nous inquiète. Des espèces d'enfoirés que vous êtes. Ne France, Français de bɛ ka attaquer tilegan girin girin fɛ. Ne ni kun ye Afrique sisan, u bɛ jɔ, ouais, il y a des terroristes devant la journée, devant le monde. Bon, Malien minnu bɛ k'a fɔ ko sécurité u bolo, ko sécurité ye donda kelen de ye, a ye Faransi lajɛ, a ka nkalon bɔ dante da la. A bɛna ye sa, a bɛ nin minɛ k'a fara mun bɛ ka kɛ Faransi tilegan diri de fɛ devant Dieu et le monde. Sur ces extraits vidéo tournés par un témoin, l'auteur présumé de l'attaque d'Annecy, poursuivi par les forces de l'ordre, puis interpellé à proximité du lieu des agressions. Abdelmassi H, que l'on voit ici poursuivi, poignard à la main, était un habitué des lieux très prisés des familles et des touristes. Selon nos informations, il serait né en 1991 et de nationalité syrienne. Il est entré de manière légale sur le territoire français en octobre 2022, en provenance de la Suède où il était résident depuis 10 ans, pays qui lui a permis d'obtenir le statut de réfugié le 26 avril 2023. En novembre dernier, il fait une demande d'asile dans laquelle il déclare être un chrétien de Syrie. C'est d'ailleurs au nom de Jésus qu'il a perpétré son attaque, comme le montre cette vidéo. Sans domicile fixe, il est inconnu des services de renseignement et ne possède pas d'antécédents judiciaires ni psychiatriques identifiés. On ignore encore ses motivations. Le parquet national antiterroriste est encore en train d'évaluer la situation, mais n'est pour le moment pas saisi. Donc ne bɔra lamɛnbagaw, nin ye Faransi de y'aw ɲɛkɔrɔ tilegan diri de fɛ. Donc il n'y a pas de sécurité en France. La sécurité de la France nous occupe, nous les Maliens et les Noirs du monde. J'interpelle l'ONU d'envoyer les casques bleus en France pour que on peut vraiment garder les enfants français dans leur jardin. Parce que vraiment, ça nous occupe. C'est un lieu qui n'est pas sécurisé. Ça nous occupe. Mais on a analysé avec toute sincérité. D'où il y a des attaques en France. Comme partout dans le monde d'ailleurs. Dieu attaqué avec la France, avec Dieu Fambé. Il n'y a pas de sécurité de 100%. O la mito ka fɔ ɲɛna n ko sécurité ye si baara de ye, a tɛ ban diɲɛ kɔnɔ. Chaque seconde, mɔgɔ bɛ faga Amérique ni marifa ye. Donc de ce fait, sécurité ye si baara de ye jamana bɛɛ ma, Mali dɔrɔn tɛ, o ye diɲɛ bɛɛ ye. Donc de ce fait, mun bɛ ka kɛ Faransi bi, f'a k'a dɔn k'a fɔ ko ça montre l'art de racisme en France. Parce que mun la u ye nin couvrir tan ka nin kɛ koba ye k'a ampleur? Parce que la personne s'était refusée. Donc la personne vient de Syrie. Mɔgɔ min ye fagali, mɔgɔ min ye attaque kɛ, c'est un Syrien. Donc dans le monde des racistes, parce que a tɛ bɔ Faransi, siya wɛrɛ don, donc u b'o publier pour vraiment mettre dans la tête des Français que les immigrants, olu de bɛ ka Faransi tiɲɛ. C'est un enfant aussi. Il n'a pas beaucoup âgé. Il n'a que de 91 quand tu regardes très bien. Donc quand tu regardes quelqu'un de 91, mais c'est un Syrien. Donc u bɛ k'a yira k'a fɔ ko cɛ ye Syrien de ye, immigrant de don, immigrant de bɛ ka Faransi tiɲɛ, donc on doit faire très très attention. Donc ça, c'est des guerres médiatiques, mais c'est fait pour vraiment influencer les Français qui ne sont pas très éduqués. Donc u bɛ nin kelen kɛ Amérique yan. Mais munna u ye nin bɔ télé la kan k'a publier tan, hali o hali ministre tun bɛ kɛnɛ kan? Pourquoi ils ont fait ça? C'est ça qu'on doit se poser comme question. Nin yɔrɔ la, i bɛ tubabu analyser. I faamu? Donc u bɛ ka nin kɛ de, c'est pour montrer que France kan ka dɛmɛ ka immigration kɛlɛ. Les immigrants, c'est eux qui sont mauvais en France. Mais si c'était un Français d'origine, un blanc, cheveux blonds et yeux bleus, on n'allait jamais couvrir comme ça. On allait dire que c'était l'accident. La personne qui a fait ça vraiment est de la, c'est un drogué et donc et peut-être il a un peu mal à la tête. Donc vraiment, ce n'est pas de l'acte de terrorisme, ce n'est pas, donc on allait changer les narratives si c'était un Français, yeux bleus, cheveux blonds. Donc voilà comment ces gens-là opèrent. Ou opèrent, ou bien américain. Si c'est blanc, c'est bon. Si c'est d'autres races, c'est mauvais. Donc maintenant, c'est de l'affaire de l'immigrant. Les immigrants, c'est eux qui rendent la France mauvaise. Les Français même ne sont pas mauvais. Alors que chaque jour, les Français font plus pur que ça. Mais comme ce n'est pas un Français d'origine, donc c'est médiatique. Il faut faire attention aux immigrants syriens. Les Blancs, c'est-à-dire ils jouent les mêmes jeux comme avant. Donc an bonya an ka da don diɲɛ ko wɛrɛ la, c'est à dire ne tilalen don tubabu la quoi. Bon, n bɛ ka o de la n bɛ ka kangari da an ka transition mɔgɔ dɔw ɲɛna, minnu bɛ fɛ ka don an kan ni basabɔrɔ ye, k'u bɛna an ka baara kelen k'an bolo fu ye, k'a kɛ k'u bɛ kow kɛ k'u b'anw bɔ a la, mɔgɔw b'aw kɛ star ye k'a b'olu bɔ a la. Il faut pas jouer les blancs avec nous ici là, hein. Il faut pas faire ça. Nin ka k'a laban ye dɛ. N ka cɛ, sinon an bɛ coalition wuli dɛ. A kana mɔgɔ si kana don anw kan ni basabɔrɔ ye. An ka force de changement, ne ni n dɔgɔninw, nous serons pas ignorés. Nul ne va nous ignorer. E b'a dɔn, tuma dɔ la aw jɔyɔrɔ bɛ ne minɛ quoi. A bɛ komi aw tɛ ka Choguel ka plaie. An ma Choguel tɛ se ka, Choguel tɛ k'anw ignorer yan, parce que Choguel connaît la puissance de la communication. I ye faamu? A bɛ bɔ Mali kɔrɔ, a bɛ gorobinɛba minnu donna aw kan, o ni kamalenba minnu donna aw kan, ils sont pas influents. C'est nous, c'est nous qui sommes les hommes influents du Mali. Maliyɛn denw dalen don anw de la, u b'anw de kɔ. Anw de bɛ k'a kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ k'a Assimi tɔgɔ fɔ bi, Ala ta bɔlen a la. Et ça, c'est la vérité. Donc aw ka sabali, aw kana don an kan na, aw kana nin k'an na tuguni. Ne tɛ janfa fɛ, janfa bɛ fɛn fɛn la, ne t'o la. An b'o la yɛrɛ min na, parlons de l'Algérie très rapidement. L'Algérie ou au Conseil de sécurité. Donc Algérie bɛna kɛ Conseil de sécurité de l'ONU et pour la quatrième fois. C'est très très important a ka informer Maliens. Ne tɛ fɛ foyi ka kɛ aw ɲɛna ma tuguni. Je mérite que vous soyez les plus informés du monde. Donc Algérie de bɛna kɛ ONU Conseil de sécurité kura ye. Et Algérie bɛna nin place in doter pour la quatrième fois dans l'histoire. Donc c'est ça qui va se passer. Donc an b'o la yɛrɛ min na fɛnɛ, on voit aussi que l'Algérie et Maroc, leurs actions deviennent très sérieuses entre l'Algérie et Maroc. Bon, Algérie Maroc, olu ka histoire in, c'est très très sérieux. Ni Algérie Maroc ma sabali, guerre bɛ wuli u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc Algérie ni Maroc, ni Maroc ma sabali, et Algérie ni Maroc, guerre bɛ wuli u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc de ce fait, et les Maghreb u ka nin kɛlɛ u d'abord, Algérie ni Maroc delila ka kɛlɛ kɛ. U y'o kɛlɛ kɛ et dans les 1963, il y avait des confrontations entre eux. Donc an bɛ kuma la heure min na, ça commence à être très chauffé entre Algérie et Maroc, parce que mɔgɔ caman tɛ mun dɔn, Maroc fana b'a ka indépendance totale sɔrɔ halisa. Maroc bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que u bɛ se k'u yɛrɛ ta de 100%. Asafurula, et je parle de l'Algérie. Algérie bɛ ka kɛlɛ kɛ pour ka se k'u yɛrɛ ta 100%. Donc Algérie ni Maroc, dugukolo kɛlɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ, mais comme c'est le Maghreb, a ko dogolen don dɔɔni, mais position b'u la, u ka position tɛ kelen ye. Donc vraiment, kɛlɛ a ko bɛ ka tobi dugu jukɔrɔ. Bon, a b'a dɔn, l'Amérique et ils supportent le Maroc et la Russie, olu bɛ ka Algérie supporter. Donc kɛlɛba de bɛ dugu jukɔrɔ entre ces deux pays. Donc et ça va être très sérieux ni Ala ma fara u kan, n'u ma sigi ka fɔ kɛ na ka nin ko ɲɛnabɔ ka ɲa. Vraiment, Algérie ni Maroc, c'est chaud, hein. Donc o fana bɛ news la, an bɛ kuma la heure min na, parce que kɛlɛ kɔrɔ delila ka kɛ wa. Algérie ni Maroc delila ka se ɲɔgɔn ma, u delila ka kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ dans le passé. Donc ni kɛlɛ wɛrɛ bɔra la, a man ka bali mɔgɔ si la. À l'armement entre les deux pays, compte tenu le contexte, mais aussi le contexte régional Mais pas de risque instable. Il n'y a militaire. pas de risque. Les deux États, ce qui est positif dans ce conflit, entre guillemets, c'est que Il y a un il y a une pragmatisme. prudence, il y a un En fait, c'est une pragmatisme. Guerre diplomatique. Oui, d'usure. Voilà, on reste sur l'usure diplomatique, sur économique aussi. Il y a une diplomatie économique très Et culturel parce que, alors on le donnait la semaine dernière sur TV5 Monde, la baguette française, la harissa tunisienne, le raï algérien qui ont fait leur entrée au patrimoine immatériel de l'UNESCO. Je vous vois sourire, mais c'est vrai que ces deux pays-là, c'est tellement crispé que le Maroc et l'Algérie se disputent sur énormément de sujets. Il y a eu aussi un maillot de football d'un équipementier que je ne vais pas citer. Donc aw yɛrɛ ye nin ye sisan dɛ. Donc Maroc ni Algérie ka nin fɛn in, c'est très très dangereux, a man ka bari mɔgɔ si la. On doit faire très très attention, parce que n'an m'an janto dɔrɔn, kɛlɛ bɛ wuli ni ɲɔgɔn cɛ, parce que a b'a dɔn, Maroc ni Algérie delila ka kɛlɛ kɛ deux fois dans l'avenir au passé. Donc les tensions commencent à monter encore une fois. Donc c'est quelque chose qu'on doit vraiment observer et très prudemment, et on doit être très vigilant, parce que n'a tɛmɛna nin kan dɔrɔn, a bɛ kɛ kɛlɛ ye, a bɛ kɛ kɛlɛ ye. An bɛ bɔ mun kalama fɛnɛ, a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko les Occidents sont en train de vraiment continuer à armer les corps volontaires pour vraiment venir en Russie. Donc ko u bɛ ka na ni mɔgɔ dɔw ye, mɔgɔ minnu ye volontaires ye, pour que ka na kɛlɛ kɛ Russie la kɔnɔna la. Russie la sécurité d'État bɔra o fɛnɛ kalama, o fɛnɛ news bɛ diɲɛ kɔnɔ, n b'o fɛnɛ ta k'o di aw ma. Donc Maliyɛnw, n bɛ yɔrɔ min na sisan, n b'a essayer ka téléphone bila dɔɔni, an k'an da don o la dɔɔni, parce que nouvelle ka ca, mais a ka di n ye ka téléphone bila. An ye mun kalama, le consulat du Sénégal à Paris ferme est fermé et après des actes de vandalisme. Donc Faransi consulat, Sénégal ka consulat min bɛ u ka ambassade min bɛ Faransi, o datuguna, parce que vraiment mɔgɔw donna a kɔnɔ ka taa tiɲɛni caman k'a kɔnɔ. Donc Sénégalais ka consultation bɛ u ka ambassade min bɛ Faransi, u y'a datugu. Ça a été fermé, an bɛ kuma la heure min na, parce que ko tiɲɛni kɛra a kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ. An b'o la heure min na, Macron fɛnɛ datuguna tunnen don a kɔnɔ. Ça va pas chez Macron. Guerre en Ukraine, Emmanuel Macron, vraiment, ça va pas chez lui. Emmanuel Macron, son cul est dans le marmite. Et Emmanuel Macron annonce l'envoi d'une aide face aux besoins de Kiev après la destruction du barrage. Donc ko Macron ko k'a bɛna aide bila ka taga ko parce que ko barrage tiɲɛni min kɛra. Le président ukrainien Volodymyr Zelensky déclare mercredi avoir évoqué au téléphone avec son homologue français Emmanuel Macron la destruction du barrage hydroélectrique de Kakhovka dans le sud de l'Ukraine et des besoins urgents de Kiev pour y faire face. Donc a yɛrɛ k'a fɔ ko vraiment ko barrage ye tiɲɛniba kɛ, ils ont besoin de beaucoup de choses. Donc a ye Faransi wele ko Faransi k'a dɛmɛ. Donc ko Macron ko k'a bɛna u dɛmɛ n'u bɛ se ka fɛn mun k'u ye. Donc Maliyɛnw, n bɛ téléphone juru bila, an k'an da don juruko la, an ka, mais an ka président fo, rendre le cas très positif. O de ka di n ye, an ka kuma, an ka président fo, a nana ni balo min Mali kɔnɔ ka Maliyɛndenw bɔ kɔngɔ la, an k'a fo la. An ka président fo, a ye centre d'intelligence a bɛ k'o mun fana installer jamana kɔnɔ, an ka président fo o fana la. En même temps, an ka kangari da transition ye, force de changement et bilali kɛrɛfɛ en toute forme, ça ne sera pas admissible. N bɛ ka commentaire kalan, n tulo bɛ faden sago dɔw la ko moi je veux ma part dans la transition. Moi je veux pas ma part dans la transition, moi je veux ma part dans le Mali. Fugariden dusutanden ninnu, ne y'a fɔ aw ɲɛna ko ne taga molobaliya la. I mɛnna la, i tora la, ne y'a dan den de, i ma deli ka ne ɲɔgɔnna ye ɲɛ la depuis Ala y'i dan don min na. I faamu? Moi, je veux pas ma part dans la transition. Moi, je veux ma part dans le Mali, dans mon pays, le Mali, mon pays. Dusutanden, fugariden ninnu n bɛ kɛlɛ an ka jamana nɔfɛ, an bɛ k'an ka président, an ka président, depuis mɔgɔ t'a tɔgɔ dɔn, k'a ta k'a kɛ fɛn sugu bɛɛ ye. Aw bɛna aw jɔ, aw bɛ taga yɔrɔ organiser, hali aw tɛ mɔgɔ minnu bɛ ka si ka aw protéger, ala tɛ ala t'u bonya avec un peu de respect. Ko part dans les transitions. Le Mali appartient aux transitions? Ça va pas chez toi. Le Mali appartient aux Maliens dignes, qui sont intègres, qui aiment son pays. Nin yɔrɔ in na, n bɛ n bɛ Bumabel fo. Ɲɛ b'a la, dɔw bɛ ka essayer k'u bɛ Bumabel tɔgɔ tiɲɛ, k'u b'a tɔgɔ tiɲɛ, ko parce que ko kɔrɔbɔrɔ, ko kɔrɔbɔrɔkɛ, notre frère là, k'o ye wari di Bumabel ma. N'a ma wari di Bumabel ma, a b'a di jɔn ma? Il a tout à fait raison ka wari minɛ. Mɔgɔ de bɛ k'a sara, il n'est pas payé. Aw bɛ tilen ka mɔgɔ minnu, ne bɛ tilen k'a fɔ aw ɲɛna, aw bɛ tilen ka n ko Choguel saralen don. Assimi, il est payé. N ko Assimi bɛ ka forage jɔ n'a sara wari de. Sadio Kamara, il est payé. Modibo Kone, il est payé. Wagué, il est payé. Et comment dirais-je, tout le monde est payé. Et Boumabel bɛ sara mɔgɔ bolo de. Aw b'a sara, mɔgɔ bɛ wari d'a ma. O tuma aw bolo k'a bɛ bu, a bɛ bu de dun wa? Il faut laisser les gens. O de la, nin bɛ k'a fɔ n ka sabali, ka mɔgɔw bila kɛrɛfɛ. Mɔgɔ min bɛ ka kɛlɛ kɛ aw ye jamana nɔfɛ, il faut les considérer. Anw bɛ ka baara min kɛ jamana ye, aux États-Unis, les chroniqueurs sont payés des millions de dollars. Ne bɛ nouvelle min di aw ma, CNN, Américains tulo bɛ ne la, les Américains m'écoutent. Ne bɛ nouvelle min di, i ta ye Amérique télé la. Ne bɛ nouvelle min di aw ma sur carte kɔnɔ, n bɛ n kali kuranɛ kan, a bɛɛ ni subahana wa taala cɛ, Amérique t'a couvrir. E b'a dɔn, Amérique journaliste, heure kelen kɔnɔna la, u bɛ kuma topic fila dɔrɔn de kan. Ils couvrent que deux topics pendant une heure de temps. O une heure de temps kɔnɔ, équipe de b'u bolo mun bɛ recherche k'u ye. Ne bɛ n sigi yan une heure de temps kɔnɔ ka diɲɛ bɛɛ nouvelle di aw ma. Donc mɔgɔw k'i ka mɔgɔba bonya quoi. Bumabel ni fɛn ka kan mun tɛ wari ye, a bɛ sabali k'a tɔgɔ tiɲɛ. Bumabel wari minɛ, mɔgɔ mɔgɔ mana wari d'i ma, i b'a minɛ, i bɛ baara la, i tɛ ka sara. N'u tɛ fɛ i ka wari minɛ, u k'i bila sariya la komi tɔw bɛ ka sara cogo min na. Il faut que Malien ka bɔ mɔgɔ o de, ne y'a fɔ n ko ne tɛ janfa fɛ, ne tɛ janfa fɛ, ne tɛ janfati fɛ, janfati tɛ kɛ ne teri ye, parce que Ala ko ko fisiriwale sara ye jaharama de ye. Ala de ko kuranɛ kɔnɔ, ne kumakan tɛ dɛ. Ala mun ye diɲɛ dan, Ala de ko ko ale Ala tigɛlen don maa min na diɲɛ kɔnɔ, k'o ye fisiriwale de ye. Fisiriwale ye jɔn ye? Fisiriwale de ye maa ye, maa min ye ɲuman k'i ye, e ka bago ma k'o kɛlɛ ou bien ka ɲinɛ o ka ɲuman kɔ k'o janfa, o de ye fisiriwaleya ye. I ye faamuya? À cette heure-ci au Mali, jɔn bɛ se k'a bila a kunna ko transition bɛ bɔ ka taga stade dɔ kɔnɔna la ko ne dan tɛ t'o kalama? E bɛ se k'o bila i kunna cogo jumɛn? Anw bɛ k'an ka vie bila en danger an ka jamana kama. An bɛ ka kɛlɛ min yɛrɛ kɛ, Assimi, an yɛrɛ bɛ kuma min bɔ an da, Assimi t'o bɔ a da kɔnɔ. Donc yɔrɔ yɔrɔ, o ye molobaliya ye, o ye fisiriwaleya de ye. Donc nin ka k'a dan ye, parce que n'a n'a tɛmɛna nin kan dɔrɔn, an b'an ka position, an fana bɛ, an fana b'a komi politique de ka d'aw ye, an bɛ taga n'a ye politique kɛlɛ kan. On va vous montrer que nous sommes, on peut faire de la politique aussi. Donc il faut faire très attention. Il faut pas k'a ka nin erreur sugu kan anw na tuguni. An tɛ mɔgɔ ka molobaliya la, mɔgɔ ka molobaliya, an tɛ mɔgɔ ka molobaliya la, mɔgɔ si an tɛ mɔgɔ si ka molobaliya la. Personne, personne, sans exception. Allô, allô, oui, ça va bien, Tera? I ni ce i yɛrɛ ye. Ça va. I ni ce i yɛrɛ ye. I yɛrɛ ka mun kɛ, mɔgɔ ni mɔgɔ t'a dɔn, n bɛ exemple frappant dɔ fɔ, n b'o dɔn quoi. Segu b'a fɔ a ka fɛn na kuma bɛɛ, Thione Niang, c'est un Sénégalais. C'est un Sénégalais. A ye mun kɛ Amérique, Amérique y'a dɔn a ye. A ye campagne kɛ Obama ye. Au même moment, moi j'étais, ne fana tun involvé la fɛn na an ka level la Atlanta yan. Hakili b'a la quoi. Après Obama taalen, Trump nana a kɔfɛ, cɛkɔrɔba nana, cɛkɔrɔba nalen, cɛkɔrɔba tilala k'a utiliser, a ye campagne kɛ cɛkɔrɔba. Maintenant a bɛ Dakar, il a tout. Il est billionnaire aujourd'hui. C'est un petit frère, je le connais très bien. Il est de, il vient de Duguntoro. Il était de quelque part de Ohio là. Duguden dɔ bɛ yen ta kun bɛ yen. I b'a dɔn, ne bɛ ne tɛ jigin, i b'a dɔn, ne tɛ jigin minnu bɛ k'u attaquer, ne bɛ jigin transition de la. Moi, Non. j'ai jamais vu de toute ma vie k'a fɔ ko révolutionnaire bɛ yen dans le monde entier k'a ma encadré quoi. C'est révolutionnaire ko gouvernement m'a tigi encadré quoi. Si vraiment c'est des révolutionnaires, ne m'a ye quoi. Ne tɛ mouvement révolutionnaire foyi dɔn ni population ma a tigi dɛmɛ. I b'a sɔrɔ gouvernement ye fond dɔ bila u k'u dɛmɛ quoi. Parce que révolution tɛ taa encadrement kɔ. Mais comment se fait-il qu'il y a des jeunes volontaires u ma foyi ɲini, ils n'ont rien demandé à qui que ce soit, u ko dɔrɔn de k'u ka jamana ka d'u ye, u bɛ fɛ ka baara kɛ avec le gouvernement k'u ka jamana sauver? O ye kɛlɛ de ye. O ye crime de ye. Est-ce que o kama mɔgɔw kan ka se ka indexer, k'u ridiculiser, k'u nɛni, k'i moku la, k'u kɛ i b'a fɔ ko faden sago sugu dɔ, des gens qui ont osé k'u ka vie bɛɛ bila en danger k'a fɔ k'olu bɛ Mali fɛ? A dɔw bɛ, hali n'i ye diɲɛ d'u ma, u tɛ se ka taa hali extérieur la. A dɔw tɛ se ka hali taa Occident. Mais ils ont tout sacrifié pour le Mali. Mais aw bɛ se ka, comment se fait-il que aw bɛ se ka mouvement organisé, aw créé la, mɔgɔ minnu y'aw di diɲɛ ma, mɔgɔ minnu y'aw kɛ fɛn bɛɛ ye, tubabu bɛ ka siran ɲɛ mɔgɔ minnu kama, aw bɛ se ka cogo di ka organisation dɔ kɛ, aw m'o bonya ta k'a se olu ma? Eh mais ils ont déraillé. Non, mais c'est pas grave. An y'a faamu sisan. On commence le an ma j'ai faamu sisan. Donc on verra. Et sɛbɛ duguma, sabɛ duguma, an bɛ ɲɔgɔn ye o tera. C'est-à-dire, ne kɔni, moi, je sais une chose. Mɔgɔ hakili la, u ma mun faamuya fana, les gens qui sont à l'aventure, gansan tɛ dɛ, u nana, u ye tiɲɛ de ye. Foyi tɛ ninnu bolo k'an tɛ se ka kɛ. Mais volonté de b'u la ani jamana kanu. N'i nana, i bɛ kɛ i ka jamana fɛ, i seko t'a la quoi. Parce que ninnu b'u ka jamana minɛ cogo min, i b'i ta minɛ ten quoi. C'est indépendant de notre volonté. Jamana kanu in, mɔgɔ mɔgɔ b'a f'i ye ko étranger, ko étranger b'a ka jamana fɛ ka tɛmɛ Malien mun bɛ Mali la, tiɲɛ de don. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ, quand ils sont venus ici, u y'a ye mɔgɔw b'u ka jamana minɛ cogo min na. Français la même chose, minnu bɛ Faransi. Mɔgɔw b'i ka jamana minɛ cogo min, a bɛ jamana kanu d'i la, i seko t'a la quoi. An fɛn fɛn tun bɛ Mali la, on s'en fout. Dɔw yɛrɛ, an dɔw yɛrɛ tun t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ fɛn dɔw ye fɛn min ye, mais an nana yan, jamana kanu don donn'i la diyagoya don. C'est pour que aventurier bɛ sɛgɛn mun kɛ, u bɛ da, u tɛ sunɔgɔli mun kɛ Maliko la, Malien yɛrɛ t'a dɔn fiyewu. I b'a dɔw wele ko k'ale bɛ k'aw yɛrɛ sɛgɛn, komi a sira foyi t'a la. Wallahi, mɔgɔw b'u fana ye tuma bɛɛ. C'est-à-dire, il faut, à un moment donné, il faut que le gouvernement fana k'a dɔn danbe fali kusamana quoi. N'u mɔgɔ duuru la, mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ ka nin ko manigance ni nin manamanako kɛ, u ka ɲɔgɔn wele, u k'u sigi u ka kuma quoi. Nous, on en a marre de ça. U ka organisation dɔ don ko la quoi. U ka Choguel wele, c'est un vieux. Il a l'expérience. A bɛ mɔgɔ dɔn, a bɛ ko bɛɛ dɔn. U ka wele, u k'a da don kuma na quoi. Mais Tera, C'est quoi ça? Mais Tera, ça a été l'échec. Ne bɛ Malien, nin yɔrɔ la ne bɛ Malien fo. Malien tɛ janfa, Malien tɛ janfa foyi fɛ tuguni. J'ai honte quoi. Parce que Occidentaux bɛ nin ta k'an kɛlɛ n'a ye. U b'a ta k'an kɛlɛ n'a ye. Ça, je te dis hein. Ouais, Tera, i ka foli jumɛn b'i bolo k'a di président ma, a ye artificiel compagnie min. J'ai pas pu regarder la vidéo, même la photo de là. Moi, c'est la l'air quoi. Parce que ça me choque. Ouais. Non, c'était de l'échec. C'était de l'échec. Les Maliens ont déjà répondu. Il m'a invité personne. An bɛ se ka, an bɛ se ka, e bɛ se ka pan ka kotigi to cogo di? An bɛ se ka pan, c'est vrai, vous êtes des têtes de la nation. An bɛ se ka pan ka kotigiw to. Les jeunes là, les jeunes révolutionnaires, olu de ye kotigiw ye. Eh, moi, m'a faamuya o. U y'a faamuya bi o. U ye message sɔrɔ bi o. Ils ont vu le Mali aujourd'hui. Malien tɛ janfanti ye, n'o de fɔ n ko Malien tɛ mɔgɔ si janfa. Mɔgɔ de bɛ Malien janfa. Non, i dusu ka ɲi. Ne tɛ se, i b'a dɔn, ne tun ye vidéo kɛ, comme j'ai dit, j'étais l'un des vidéomans. Fɔlɔ min ye vidéo, ne y'a dabila. Parce que tiɲɛ yɛrɛ la, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, Malien, c'est-à-dire, c'est pas, i b'a fɔ ko an ka kanu, an ka jamana kanu tɛ kelen ye quoi. An b'a kɛ fɛn mun kan, ne t'a dɔn. Alors, i bɛ n'o. Mais i b'a dɔn ko, i b'a dɔn Tera, nin ko in diya ye mun ye wa? Maliyɛnw, Maliyɛnw, Maliyɛnw ɲɛ bɛ tiɲɛ la quoi. Ne jigilatigɛlen tɛ Malien na quoi. Je crois que an ka génération, c'est nous le vrai changement. Et bi ninnu n'u ka nafoloba, Maliyɛnw yɛrɛ k'a fɔ ko nafolo t'olu labɔ bi. Et moi, je suis fier des Maliens. Et président fo Tera, yanni i ka ligne di mɔgɔ wɛrɛ ma, a ka ekɔliso in dayɛlɛnni na quoi, s'il vous plaît. Non, ne ka, i b'a dɔn, tu sais que mɔgɔw t'a a quoi. C'est pourquoi o de fana a ye n tɔ fɛ Assimi ka nin œuvre ba. Le monsieur, c'est-à-dire le président là, il est ambitieux. Ça, c'est parti dɛ. I b'a dɔn, n bɛ se ka écoler mun na. I b'a dɔn MIT mun bɛ yan, Massachusetts. MIT mun filɛ Massachusetts. U ka fɛn na. I b'a dɔn mɔgɔ min ye Bayaktar dilan Massachusetts, a bɔra Massachusetts MIT de la. Bon, pour te dire que i b'a dɔn artificiel intelligence AI filɛ nin ye, mɔgɔ si ma maîtriser ka tɛmɛ chinois kan. Hali a tɛ américain t'a dɔn. Effectivement, effectivement. Recherche kura de don, a tɛ bɛɛ t'a maîtriser. C'est les Chinois seulement qui maîtrisent dans le monde entier. Dɔw y'u ta kɛ ko ye, ko n'i nana kɛ cogoya dɔ la, ko robot don, a bɛna na ko dɔw kɛ, parce que artificiel intelligence filɛ, a maths ni maths tɔw tɛ kelen ye. Donc a bɛ kalan de différemment. An ye maths minnu kɛ, o maths tɛ bilen. O maths tɛ dɛ. O calcul tɛ dɛ. C'est pourquoi Assimi y'a daminɛ, c'est comme si ani tubabu bɛɛ ye nin recherche daminɛ au même niveau. Dɔw yɛrɛ ma don a la yɛrɛ. Sous région na, mɔgɔ yɛrɛ tɛ nin dɔn yɛrɛ. Non. Occidentaux, hali occidentaux bɛɛ t'a dɔn. A bɛɛ. Bɛɛ t'a dɔn. U bɛɛ t'a maîtriser. Donc vraiment, il doit être encouragé. Merci beaucoup, Tera. Au niveau de la Russie. Les messieurs qu'on a signé kɛ fu ye quoi. Wallahi, ces jeunes là. Non, an tɛ mɔgɔ, an tɛ mɔgɔ si to yen ka Assimi ka sɛgɛn kɛ fu ye. Non, o kana u ka sɛgɛn kɛ fu ye. Et puis i b'a dɔn ko mun ye nin ko diya ne ye, janfa min bɔra a ko la, Assimi kun t'a kɛnɛ kan quoi. Ni Assimi kun bɛ nin kɛnɛ kan, ne Dante ma wele, ne kun bɛ dimi quoi. Mais ne y'a dɔn nin na, n ko Ala ye cɛ dɛmɛ quoi. Dɔw den tɛ se ka maloya quoi. Vraiment, nin ko in maloya ni, c'était de la honte hein. C'était de l'insulte. Nin t'anw sara ye, mais maliyɛnw ta, anw sara bɛ maliyɛnw de bolo, a tɛ transition bolo. Mais ne ni n'aw tacogo ye, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ, an bɛ président sigi, a bɛ président aw ɲɛna, anw de bɛ président sigi, aw tɛ se. An n'a ka wari, aw tɛ se ka président sigi. Merci beaucoup, Tera, an bɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ma. Il y a tout ici. Non, Merci. il y a, c'est-à-dire, tu sais de quoi? Tu peux même pas éviter de ne pas parler du Mali. Voilà. Tu as l'amour du pays. Oui. Donc, qu'est-ce que tu n'as pas? Tu Ma es ma millionnaire ɲɔgɔn ye. ici, tu es Wallahi. millionnaire à dollars ici. Qu'est-ce Wallahi. que tu as besoin? Est-ce que investissement qui gagne? Wallahi. Nous, on est tous, on a un restaurant. On peut s'en passer de parler du Mali, mais on peut Mali faire, on ne peut pas s'en passer parce qu'on aime le pays. Qu'est-ce que nous en fera quoi? Wallahi. Merci beaucoup, Tera. Ala ka an kana kana décourager dɛ. Courage, mon frère. Merci, salam alaikum. Allo. Salaamaaleykum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ? Dante, c'est très très bien. E tɛrɛmɛ tɛrɛmɛ cɛ, ne balimakɛ cɛ, i ni fama sa, kori baasi t'i la? Ah, non, kayi min k'i ye moso la, a man di ne quoi. Eh non, c'est pas grave ça, tɛrɛmɛ tɛrɛmɛ, nin bɛɛ b'a la sa. Non, ça me fait tellement, a bɛ dépasser quoi. Non, mais c'est pas grave, n balimakɛ. I b'a dɔn ko nin bɛɛ bɛ jamana jɔ la, a ma nɔgɔn quoi, nin bɛɛ de don. Non, je, comme n k'a f'i ɲɛna, comme élection bɛna kɛ le 18, donc n'o banna waati min na, an kan ka min kɛ Assimi la, an b'o fɔ quoi. Inshallah. Donc foli la dɔrɔn. A diyara n ye, a diyara n ye, a bonyana ma. Merci, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Tɛrɛmɛ tɛrɛmɛ ko ko n bɛ sa o ma se Ala kali la, ko n'i ko k'i ye mun ye, ni dugu jɛra, bɛɛ bɛ bɔ a kalama. Tɛrɛmɛ tɛrɛmɛ ko ko ni le 18 tɛmɛna, a ko bɛna da bɛɛ ɲɛma, donc mɔgɔ si t'i da don bɔrɔ kɔnɔ tuguni. Mais une chose est sûre, anw tɛ trahir wa, an ka sɛgɛn tɛ k'an bolo fu ye mɔgɔ si sigilen ɲɛna yan. Les Maliens sont notre témoin devant Dieu. Allo. Et devant les hommes. Et devant les hommes, Idrissa Traoré, le président quand même bida. Ah, cɛ, ne votera ne ne tɛ mɔgɔ janfa o. Ah vraiment, i ka an bɛ voter o la alors, i ka cɛ candidature la don. An ye kan kelen tigiw de ye o. Eh, Dante, Naam. n bɛ i fo fɔlɔ. Cɛ, i yɛrɛ folen don yan walayi. Wala cɛ, mais an fɛn o fɛn jisuma kɛra an k'an ko jisuma la sisan. Ala ka nin tɛ foyi ye quoi. Parce que là, ne ye nin fɔ a mɛnna o. Tu sais que n bɛ maliyɛn denw bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ. Nin kana kɛ kojugu y'an bolo. Parce que nin ye u ye kogo fara ka ban. Donc u ye kogo fara, u donna. Mais o diyara Assimi yɛrɛ de ye o. O kɔni, tu sais que an kana jigin mɔgɔ si de la. Parce que ni Assimi ou bien l'un des cinq colonels n'u tun bɛ miiri la jeunesse patriote, la jeunesse combattante, n'u tun miiri anw na, an minnu bɛ ka an bɛɛ lajɛlen, a kɛra an e o ne o, a kɛra mɔgɔ ye, a kɛra kirikali ou bien a don ta bɔ dans tout ça là, bɛɛ ninnu ni Gibilajo ninnu ni Amara Sila ninnu ni Gandhi malien ninnu la, donc mɔgɔ o mɔgɔ ye kɛlɛ kɛ yanni olu ka na. Naam, wallahi, yan'u ka na Tu sɛgɛ sais ka nɛ e cɛ nin yɔrɔ, ne yɛrɛ ɲinɛna nin kɔ. Yan'u ka na, an bɛ kɛlɛ na depuis olu ma na, ne m'a ɲɔgɔn ye ɲɛ la. Eh mais malien, eh cɛ, mɔgɔ dɔw bɛ yen, mɔgɔ dɔw karo gɛlɛma, maninkaw ka kuma. Ne cɛ Dante, tu sais que ni mɔgɔnifin n'i t'i bɔyɔrɔ dɔn, dɔgɔyaman tɛ quoi. Ni personnalité t'i la, ko dɔ bɛ yen nɔ, i bɛ sɔn a ma quoi. Allahu akbar. Parce que n bɛ ka min f'i ye, c'est très dense et très compliqué à comprendre pour a lafaamuyali ka gɛlɛn, a ɲɛfɔli fɛnɛ ka gɛlɛn. Allahu akbar. Mɔgɔ lafaamuyalenbaw de b'a dɔn quoi. Ka d'a kan mɔgɔ minnu ye mankan A Drissa ka téléphone tigɛra. Je crois que a donna yɔrɔ dɔ la, téléphone tigɛra brusquement, mais ligne bilalen don halisa, maliyɛnw aw ye. Et mais n tɛ fɛ fɛnɛ an ka ɲina président ka ɲuman kɛlen fɛnɛ kɔ quoi. Donc n bɛna mun kɛ, komi n kan ka bɔ baarayɔrɔ la sisan sisan. Donc ne donna n ka mobili kɔnɔ, n bɛ direct lancer tuguni, n bɛ ligne bila comme ça, parce que ne ni ne ka ne ni n ka so, c'est 1h30. Ne ka jan, ne bɛ vie brousse kɔnɔna la. Donc là, n bɛ téléphone bila, donc an bɛ kuma. Donc n bɛ don direct la dans peu de temps. Donc aw kana taa yɔrɔ jan. Mashallah, k'an bɛn sɔɔni. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.